Aw ka bi kunnafoni bakurubaw la, jatigɛwale maa 100 ni dɔ, olu bɛɛ lajɛlen na bilara an ka jamana faamaw fɛ, min b'a to Sumayila Sise ale yɛrɛ bɛ se ka segin ka na a ka denbaya la cogo min na. Don kɛrɛnkɛrɛnnen diɲɛ bunakun kan ka ɲɛsin lakɔlikaramɔgɔw ma, o kɔni ɲɛnamayara anw ka jamana kɔnɔ bi. Tele Ɲɛta ye wuli ka jɔ kɛ ka se lakɔlikaramɔgɔw ma k'u yɛrɛ ɲininka u fɛlaw la. Sudan jamana ka a bɛ don tariki minɛn kɔnɔna na. Sudan faamaw ni banbaanci jɛkulu, u kɔni u tɛgɛ nɔ bila sɛbɛnfura dɔ la. Aw bisimila aw ka bi kunnafoni kɛnɛ kan ka bɛn ni bi tɛnɛndonya ye, safari kalo ni bamananw ko dɔnba makɔnɔ, o tile 17 ye bi, hijira ye san 1442. I n'a fɔ an ye a fɔ cogo min na bakurubaw la, Sumayila Sise, an bɛ se k'a fɔ fanga sinamatɔn yɛrɛ ɲɛmɔgɔ don. Sumayila Sise min ni a tun jasora kabiri marisi kalo tile 25 san 2020 min ni an filɛ a kɔnɔ, ale ni Faransi ka musokɔrɔba dɔ bɛ yen nɔ ni a yɛrɛ tɔgɔ ye Sophie Pétronin, walasa u yɛrɛ bɛ se ka labila cogo min na ka bɔ u minɛbaw ka bolo kan. Banbaanci kɛba walima an bɛ se k'a fɔ jatigɛwale kɛba maa 100 ni kɔ bɔɲɔgɔnko minnu kɔni bɛɛ lajɛlen na bilara nin dɔgɔfurancɛ yɛrɛ kɔnɔna na, n'i ye a banbaanci walima n'i ye a jatigɛwale yɛrɛ kɛbaw ta k'a lajɛ, Ɲɔnɔ marabolo kɔnɔna na ka taa se Tesaliti ma, u bɛɛ lajɛlen tun bɛ kaso bolo kan nin yɔrɔ kofɔlen ninnu na. U kɔni nabilara, min b'a to Sumayila Sise ani Sophie Pétronin yɛrɛ, u bɛ se ka labila cogo min na ka bɔ ni maaw ka bolo kan. Ayisata Mayiga, ale ɲinini kɛ a kisa kan, an ka jɛ k'o seereyaw lajɛ. An ka jamana kɔnɔna la, a yirala k'a fɔ ko tɛnɛndonya ɔkutɔburu kalo tile 5, ko fɛn min ye banbagacimaa caman ye ni olu yɛrɛ kɔni tun bɛ bolo la an ka finitigilakaw bolo, k'olu kɔni caman labilala. Ko labilali kun yɛrɛ tɛ dɔwɛrɛ ye ko walasa fɛn min ye tubabuw ka baɲumankɛla dɔ ye n'a bɛ fɔ ale ma ko Française Sophie Pétronin, fo ka taa se Sumayila Sise yɛrɛ ma, ko olu yɛrɛ bɛ se ka labila cogoya min na ka segin u ka denbayaw kɔnɔna la. An ka lakana tigilamɔgɔ dɔ ni ale yɛrɛ kɔni ma sɔn kibaruya foyi ka di ale yɛrɛ kan, a y'a yira k'a fɔ ko walasa Sumayila Sise ale bɛ se ka labila ka taa ka so cogoya min na, o ni Sophie Pétronin, k'u kɔni ye banbagacimaa caman de labila ka segin ka taa u yɛrɛ bɔyɔrɔw la. A yirala k'a fɔ ko nin banbagacimaa minnu kɔni labilala, k'u labilala kɛrɛnkɛrɛnnenya la Ɲɔnɔ fanfɛla la, an ka jamana camancɛ bolo, fo ka taa se Tesaliti yɛrɛ ma. Fɛn min ye Tesaliti ɲɛmaa dɔ ye ni ale fana ma sɔn kibaruya ka di ale kan, ale kɔni y'a yira k'a fɔ ko fɛn min ye karidon kɔni ye, ko ni banbagacimaa ninnu kɔni caman kɛra avion kɔnɔ ni ka na olu yɛrɛ ka yɔrɔ la. Ka kɛɲɛ ni don kɛrɛnkɛrɛnnen min bɛ ɲɛnamaya diɲɛ bonnakun kan, ɔkutɔburu kalo tile 5, ka ɲɛsin lakɔli karamɔgɔw ma, o kama Tele Ɲɛta ye wuli ka jɔ kɛ ka don Bamakɔ dugu kɔnɔ, kɛrɛnkɛrɛnnenya la Falajɛ Sokura lakɔliso min bɛ yen nɔ, ka taa lakɔli karamɔgɔw ɲininka olu yɛrɛ fɛla ye nin don kɛrɛnkɛrɛnnen in na mun ye. O cogo kelen na, lakɔli karamɔgɔw jɔyɔrɔ min bɛ u la anw ka ɲɛnamaya yɛrɛ kɔnɔna na, da na don nin bɛɛ lajɛlen na ka fɛsɛfɛsɛli kɛ. Mayimuna Kulubali a n'a ka jatala Salifu Ɲare, u ye min sɔrɔ lakɔli karamɔgɔw yɔrɔ, an ka jɛ k'o seereyaw lajɛ. An bɛ Falajɛ Sokura ekɔlisoba la. Nɛgɛ ɲɛ 10 o wagati, o bɛ bɛn denmisɛnw ka récréation wagati ma. Directeur fara karamɔgɔ kan, bɛɛ lajɛlen kɔni bɛ ka jateminɛ kɛ yaasa u bɛ se ka denmisɛnw yɛrɛ lakɔlɔsi cogoya min na. Ekɔli karamɔgɔw ye mɔgɔ ye, mɔgɔ min ni baara fila bɛ u bolo. U b'u hakili to u ka denbayaw la, ka tila ka u hakili to denmisɛnw yɛrɛ ka lamɔ cogoya la kalanyɔrɔw la, ani ka tila ka dɔnniya ɲuman d'u ma. O de la, u ka baara kɔnɔna la, nafaba b'a la. An b'a komi bɛɛ b'a dɔn déjà, école karamɔgɔw jɔyɔrɔ ka bon jamana kɔni ka ɲɛtaga la kosɛbɛ, parce que jamana kalanko bɛɛ de bɛ école karamɔgɔw bolo. An dun b'a dɔn, jamana tɛ taga ɲɛ cogo si ni kalan tɛ. An bɛ ekɔlidenw, an b'u lakalan ka tila ka u ka diɲɛlatigɛ k'o dilan ka d'u ma, ka tila ka taabolo ɲuman k'o d'u ma, parce que u bɛ temps min kɛ n'anw ye, u t'o kɛ n'u somɔgɔw ye. Donc an jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ denmisɛnnin ka lamɔ na. Bon, jɔyɔrɔba dɔ bɛ ekɔli karamɔgɔ la, parce que n'i y'a mɛn ekɔli yɛrɛ, o ye ekɔli karamɔgɔ de ye. O olu de bɛ denmisɛnninw ladon, olu de bɛ kalan k'u kun, olu de b'u ka ɲɛtaw sabati, u ka avenir ba yɛrɛ, a bɛ ekɔli karamɔgɔ dɔ bolo. Ɲinan kalanko, a ma dogo maa si la. k'o sababuya kɛ gɛlɛyaw ye ekɔli karamɔgɔw ka baarabilaw fo ka taa se coronavirus bana ma. O kɛra kɔlɔlɔba ye ka ɲɛsin ekɔli karamɔgɔw ka baara taabolo ma. Bon, coronavirus bana ye gɛlɛya caman caman lase an ka baara kɔnɔ ɲinan, parce que waati dɔ sera, kalan yɛrɛ jɔra pewu, on a fermé, école bɛɛ datugura pour banako in kama. Donc o fana b'a la, mais coronavirus fana nana sɔrɔ, bon, école karamɔgɔw bɛ baarabila dɔ hukumu kɔnɔna na. Donc an tora baarabila kɔnɔna na fo ka na banako don a la, ka na école yɛrɛ bɛɛ datugu complètement. Donc an bɛ se k'a fɔ gɛlɛya caman caman, grève ko ni banako nana gɛlɛya caman caman don ɲinan kalanko la. A yɛrɛ sera waati dɔ ma, an yɛrɛ kun kamana gana, an ko ko a ɲinan sanni, est ce que an hakili bɛ résultat mun na, o bɛna se ka sɔrɔ a kɔnɔ? A coronavirus ye gɛlɛyaba de don an ka baara la ɲinan, parce que an ka coronavirus nalen, an ka école datugura, o ye kɔlɔlɔba de lase an ma. Gɛlɛya wɛrɛ mun sɔrɔla, o bɛ se k'a fɔ o yɛrɛ ka bon ni coronavirus yɛrɛ ye, parce que o ma don malien si la, n'o ye école karamɔgɔw ka grève ye. Grève n'a daminɛ depuis salon fo ka na se ɲinan ma, an ye kalo caman kɛ, kalan ma se ka kɛ. Donc o gɛlɛyaba donna an ka baara la ɲinan. Ka da ni gɛlɛya ninnu bɛɛ lajɛlen kan, yali ɲinan san 2019 a bɛna se ka kɛ i b'a fɔ san tɔw wa? A tɛna se ka gɛlɛya lase jaabiw ma wa? O tɛ ban la, parce que an bɛ yɔrɔ min na bi, je ne suis pas sûr, ma da la k'an bɛ se k'a fɔ ko an bɛ se ka programme bɛɛ épuiser à 100%. Bon, pour que gɛlɛya kana se examen ma, donc je pense que DEF la, u ka a sujet ko jateminɛ, d'être les programmes qui n'ont pas pu être finis, donc u kana essayer ka u bɛ sujet, u ka sujet bɔ en fonction de ce que les enfants ont vu. Donc je pense que n'a a kɔni kɛra o ye, a ka ca Ala fɛ, donc gɛlɛya mun bɛ la, an bɛ se k'olu minimiser dɔɔnin quoi. Ayiwa, a bɛna gɛlɛya lase examen ma fo ka taa se résultat ma, parce que mun na, baara mun kan ka kɛ san kɔnɔ, n'o bɛɛ ma se ka waleya, bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ ko gɛlɛyaw bɛ y'a la. Coronavirus bana bɛ yen nɔ wa, a ma ban. Nka coronavirus bana a n'a gɛlɛya bɛɛ lajɛlen ni ekɔli karamɔgɔ kofɔlen ninnu, a cɛman a n'a musoman, u bɛ ka u se bɛɛ lajɛlen kɛ walasa u bɛ se ka dɔnniya di kalandenw ma cogoya min na, hali n'o y'a sɔrɔ fɛn bɛ tali kɛ mesures barrières la, ni olu bɛ tali kɛ yɛrɛminɛ waleya, nun datugu o ni tɛgɛko la, o t'u ka kalanyɔrɔ la. Bon, a yɛrɛ ɲɛ b'a la, distanciation tɛ se ka respecter, parce que infrastructure yɛrɛ tɛ yen fɔlɔ. Infrastructure ye mun ye? Classe yɛrɛ tɛ yen, classe tɛ yen. On est obligé ka denmisɛnninw bila ɲɔgɔn kan, des centaines. Donc denmisɛnninw bɛ ɲɔgɔn kan centaine, mesure barrière ko kuma kɔni tɛ yen. A yɛrɛ ɲɛ b'a la, an nana ye, est ce que a ye lavage, kit de lavage de mains ye fɛn ye? Est ce que vous avez même vu quelqu'un qui porte un masque dans cette cour? Je ne pense pas. Donc an kɔni bɛ yan avec risque, an b'a dɔn risque b'a la, mais on est obligé de faire avec, on est obligé de faire avec, parce qu'aujourd'hui, dans le développement d'une nation, waati dɔw bɛ yen, donc chacun est obligé de consentir. An bɛ obligé ka gɛlɛya dɔw kɛ k'a kɛ olu kan, parce que anw bɔra waati min kɔnɔ sisan, a waatiw gɛlɛyara kosɛbɛ, kalanko gɛlɛyara kosɛbɛ. N'a ma ɲa, kɛlɛ tun bɛ fɛn mun kan, ni solution sɔrɔla la, les enseignants aujourd'hui, nous sommes obligés de faire notre partition. An kɔni bɛ yan avec tous les risques, je dis bien avec tous les risques, an kɔni bɛ k'an se kɛ. Donc et nous allons faire tout, an se ye mun ye d'ici les examens, an b'o kɛ pour que les denmisɛnninw ka se ka taa ni dɔnniya ye mun bɛ se k'u permettre ka examen ninnu kɛ k'a latɛmɛ. Ayiwa, an kɔni, an b'an seko de la. An bɛ se ka masques don ani ka masques di élèves ma, mais mun ye ka mesure barrière don, tiɲɛ na, o kɛli ma nɔgɔ an fɛ yan, parce que an ka denmisɛnninw ka ca kilasiw kɔnɔ, ka ca ɲɔgɔn kan. Donc kilasi t'an bolo k'a fɔ k'an b'u tila tila pour que ka se ka mesure barrière respecter. Donc u tolenw bɛ ɲɔgɔn kan i n'a fɔ kɔrɔlen. Nin bɛɛ kɔfɛ, ekɔli karamɔgɔw, u ye weleweledakan kɛ ka ɲɛsin u ekɔli karamɔgɔ ɲɔgɔnw ma fo ka taa se an ka jamana yɛrɛ gouvernement ma. Bon, dakuruɲɛ laban min bolo dɔrɔn, donc n bɛ Mali école maître bɛɛ fo, parce que cette journée, c'est notre journée. Et n b'a fɔ maître bɛɛ fana ye, nin waati in kɔnɔ, an ka sɔn ka sacrifice kɛ, donc que bɛɛ ka na ka kalan kɛ a kɛcogo la, parce que n'i ko k'i ka hakɛ, ni hakɛ dira, donc a tɔ bɛ to baara de. An k'an jija baara, an bɛna baara mun kɛ, défaut kana sɔrɔ a la, dɔ kana sɔrɔ ka fɔ anw ma tuguni nin grève in bɛɛ kɔfɛ. Dakuruɲɛ laban min bɛ n bolo ka se n baarakɛɲɔgɔn ekɔli karamɔgɔw ma fɔlɔ, o ye bɛɛ ka baara in, bɛɛ ka ta i sɛbɛ la. An ye waati min kɛ kɛnɛma, vraiment a bonyana. Donc sisan an b'a ɲini bɛɛ k'i sɛbɛ don, bɛɛ k'i jija, i se ye mun ye k'o kɛ denmisɛnninw ye. Mun ye faamaw ta ye, an b'a f'u ye, n'u ye layidu mun ta, u ka to k'o timɛ pour que an ye gɛlɛya mun ye ka tɛmɛ nin, o gɛlɛya ɲɔgɔn wɛrɛ kana se tuguni. Ɲinan san 2019, o thème, o bɛ tali kɛ ekɔli karamɔgɔw jɔyɔrɔ jumɛn yɛrɛ b'u la denmisɛnw ka ɲɛtaa sabatili la. O kɔnɔna la, an b'a fɔ ekɔli karamɔgɔ, ale ye lamɔlikɛla de, wa ale bɛ tila ka dɔnniya de di kalandenw ma. O kɔnɔna la, u kan ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɛ yaasa denmisɛnw bɛ se ka kalan ɲuman ale ni dɔnniya yɛrɛ ɲuman sɔrɔ cogoya min na, fo ka taa se lamɔ yɛrɛ ma. An bɛ dugawu kɛ, Ala ka barika don Mali ekɔli karamɔgɔw la ani Mali yɛrɛ kalanko la. Sariyako ta bunako kan ka maa kɔni lasago, ɲɛ kɔni jɔlen don a la, a bɛ fɔ o de ma ko garde à vue. N'i ye garde à vue ta k'a lajɛ, a kɔni bɛ se ka kɛ gendarmerie la, polisisow la, ka taa se o n'a ɲɔgɔnna wɛrɛw ma. A kisa nɔ ka wulikajɔ kɛra telen ɲɛta fɛ. N'i ye garde à vue yɛrɛ ta k'a lajɛ, a waati kuntagala kan ka da waati jumɛn na? O kama, kiiri ɲɛdɔnbaa dɔ, walima an bɛ se k'a fɔ sariya matarafabaa dɔ, ni o ye substitut procureur ye Bamakɔ yɛrɛ sigida wɔɔrɔnan kiiribulon, an wulila ka se ale ma ka se ka taa ɲininkali kɛ, garde à vue yɛrɛ ye mun ye, wa a kuntagala yɛrɛ a kan ka bɔ waati jumɛn na ka taa waati jumɛn na? Abdu Watara ani a ka jatala Laji Mamadu Tarawele ye min sɔrɔ Bamakɔ sigida wɔɔrɔnan kiiribulonso la, an ka jɛ k'o seereyaw lajɛ. Kiiri tigɛlamaw bɛ kuma min fɔ n'a bɛ wele ko mandat de dépôt, o tɛ dɔwɛrɛ ye, maa minnu bɛ ni siga kɛra olu la ko dɔ la, ka u minɛ ka u lasago yɔrɔ la sani wele ka bila u ma kiiri tigɛlamaw yɛrɛ fɛ. Waati waati ni maa dɔ kɔni minɛna ka sabu kɔni kɛ sariya sɔsɔ yɛrɛ walima ko suguya wɛrɛ ye, sani i ka lamɛn kiiri tigɛlamaw kɔni fɛ, i bɛ lasago yɔrɔ la fɔlɔ ka waati kɛ sani mago ka s'i ma kiiri tigɛlamaw yɛrɛ ka yamaruya kɔnɔ. Sariya ko ko mɔgɔ o mɔgɔ n'a yera k'a fɔ ko jalaki dɔ talen don k'i sɛgɛrɛ k'i ye sariya sɔsɔ, e bɛ se ka nɔ minɛ k'i ka liberté bɔsi la sɛgɛsɛgɛli waati kɔnɔ. Mais je crois que an ka constitution yɛrɛ ko ko tant que a ma yira k'a fɔ ko mɔgɔ min jalakilen don ko lakika yɛrɛ la kiri kɔfɛ, kiri min ni kiri wɛrɛ t'a kɔfɛ, ko a nɔ don, ko a ka ko siga kɛlen don k'a fɔ ko a nɔ tɛ, an b'a fɔ o ma ko présomption d'innocence. Ɔ mais n'i nɔ minɛna ko siga kɛr'i la, n'a y'a sɔrɔ sariya sɔsɔ don min bɛ sariya sɔsɔ bɛɛ sanfɛ, an b'a fɔ mun ma ko crime. Crime de ye sariya sɔsɔ ye min ɲangili b'a daminɛ san 5 ka taa se fo fagali ma. Donc contravention, o de ye sariya sɔsɔ ye min b'a jira min ɲangili b'a daminɛ ka na amende, an b'a fɔ ma amende dɔrɔmɛ 60 sefa ka taa se 3600 ma. Délit de ye min ɲangili b'a daminɛ san 5, san san tile 11 kaso ka taa se san 5 kaso ma. Contravention, o ye tile 1 kaso ka taa se tile 10 kaso ma. Donc mɔgɔ minnu mana minɛ sariya sɔsɔ la min bɛ wele crime ani min bɛ wele délit, ni crime don fɔlɔ, sɛgɛsɛgɛli o ye o dayɛlɛnni procureur fɛ, o ye diyagoya ye. Ni délit don, n'a y'a sɔrɔ a tiɲɛna, a nkalon ma dɔn, sɛgɛsɛgɛli bɛ dayɛlɛ, procureur bɛ laɲini kɛ tribunal président fɛ ko ka juge d'instruction dɔ yira sugandi, juge d'instruction min n'ale ka baara ye sɛgɛsɛgɛli misɛnmaninw kɛli ye. Donc ko k'o dɔ sugandi pour que ka a ko in tiɲɛ n'a nkalon dɔn, komi siga kɛlen don tigi la, a nɔ don, a nɔ tɛ, o ma dɔn fɔlɔ. Donc o sɛgɛsɛgɛli kɔnɔ, juge d'instruction mɔgɔ ninnu bɛ bila ani sɛgɛsɛgɛli minnu kibaruya minnu sɔrɔla, olu bɛ papier kɔnɔ, a bɛ fɔ o ma ko PV, ani mɔgɔ minnu ni siga kɛr'u la, o bɛɛ bɛ fara ɲɔgɔn kan k'o bila juge d'instruction ka bolo kan. Ɔ juge d'instruction de b'a lajɛ n'a y'a sɔrɔ sɛgɛsɛgɛli ninnu tɛ se ka kɛ fo ka mɔgɔ ninnu to ale bolokɔrɔ, n'an b'a fɔ o ma ko k'a bila mandat de dépôt la. Ale de b'a lajɛ est-ce que n ka sɛgɛsɛgɛli, pour que a ka ɲɛ sɔrɔ, ninnu kan ka to n bolokɔrɔ mandat de dépôt la wala u man ka to n bolokɔrɔ. Ale yɛrɛ de b'o lajɛ. O tuma n'a y'a lajɛ K'u kan ka to a bolokɔrɔ parce que kasoladon tɛ tulonkɛfɛn ye. A kan ka don, mɔgɔ kan ka don kaso la n'a y'a sɔrɔ condition damadɔw bɛ yen nɔ, olu de réunilen don. O condition fɔlɔ, o de ye mun ye? O de ye n'a y'a sɔrɔ cogoya wɛrɛ foyi tɛ pour que dalilu minnu bɛ yen wala taamasere minnu bɛ yen, minnu b'a jira k'a fɔ ko mɔgɔ min nɔ minɛlen don, a nɔ don wala a nɔ tɛ, ni a tigi minɛli b'a to olu ka to juge bolo, a bɛ wajibiya ka minɛ. Mais n'olu ni o kun tɛ, hali n'a tigi ma minɛ, daliluw tɛ tunu, taamasere minnu bɛ yen, minnu bɛ tiɲɛ bange, tiɲɛ dɛmɛ ka bange, olu tɛ tunu, ni juge yɛrɛ y'a dɔn k'a fɔ ko minɛli kun t'a la, a tɛ minɛli kɛ. Donc minɛli in bɛ kɛ n'a y'a sɔrɔ a wajibiyara de pour que daliluw kana tunu, preuve kana tunu, o bɛ sɔrɔ ka minɛ. O ye kun dɔ ye. Kun filanan ye mun ye? A bɛ se ka kɛ mɔgɔ min jalakilen don, n'a yɛrɛ ma minɛ k'a don kaso la, a yɛrɛ nikun bɛ se ka bila farati la, wala mɔgɔ minnu, seere minnu bɛ yen, u bɛ se ka taa seere ninnu bagabaga k'a fɔ ko n'i ye seereya kɛ, an bɛ nin k'i la, an bɛ nin k'i la. N'o sugu kɛra, ni juge y'o danganiya sɔrɔ, a bɛ se ka a tigi to kasobon na. Ou bien ni siga kelen don k'a fɔ mɔgɔ min jalakilen don, n'a ma minɛ ka to ka don kaso la juge bolokɔrɔ, a laban bɛ sɔn ka boli. Ni ninnu dalilu ni condition ninnu yera, juge bɛ se ka a tigi minɛ k'a don kasobon na. N'o tɛ, juge bɛ se ka a bila fɛn d'a kan, a bɛ fɔ min ma ko contrôle judiciaire. N'o de ye ka wajibi dɔw bɛ yen, obligation dɔw bɛ yen, k'o d'a tigi kan. I b'a fɔ dɔgɔkun o dɔgɔkun, cahier dɔ bɛ n bolo na, o signer pour que n k'a dɔn k'a fɔ i bɛ n bolo kɔrɔ. Ɔ ni kasoladon ma bɔ a la, a bɛ se ka k'o ye, wala kasoladon, a bɛ se ka kɛ a tɛ kasoladon bɔ a la, a bɛ se ka kɛ a tɛ contrôle judiciaire bɔ a la, a b'a poursuit ten, non détenu. N'a mago b'a la waati min, a b'a wele ka na ka sɔrɔ ka sɛgɛsɛgɛli boloda. Ɔ mais ni juge y'a sugandi k'a fɔ n bɛ nin tigi don kaso la parce que solution wɛrɛ tɛ n bolo n ka sɛgɛsɛgɛli hukumu kɔnɔna la. Maa minnu bɛ yen, n'olu minɛna ka sababu kɔni kɛ ni siga kɛra u la sariya sɔsɔ yɛrɛ kunkanko la, fo ka taa se min ye kojugu ale ni sariya sɔsɔ min bɛ sariya sɔsɔ bɛɛ lajɛlen sanfɛ, n'i yera o waleya ninnu na, i kan ka waati minnu kɛ i lasagolen sani wele ka bila i ma, o waleya ninnu kɔni bɛ bɔ ɲɔgɔn kɔrɔ ka sababu kɔni kɛ sariya sɔsɔ tɛ suguya kelen ye. Voilà, i bɛ waati hakɛ min kɛ sɛgɛsɛgɛli hukumu kɔnɔ yanni kiiri cɛ, olu tɛ kelen ye, parce que ni jalaki ninnu tɛ kelen, infraction tɛ kelen ye, infraction dɔ ka jugu ni dɔ ye. Ni infraction minnu bɛ wele, an bɛ mun wele ko délit, n'a ɲangili b'a daminɛ tile 11 ka taa san 5 la, komi an y'a fɔ an ka kuma la cogoya min na. Donc olu délai, o ye fila ye. Fɔlɔ, o de ye kalo 1, n'a y'a sɔrɔ ɲangili, sariya sɔsɔ in ɲangili tɛ tɛmɛ san 2 jukɔrɔ ka na san 2 la. I y'a ye k'a fɔ o délai kɔni, o ni tɔ ninnu tɛ kelen. Mais ni délit de don, délit de ye sariya sɔsɔ minnu ɲangili b'a daminɛ san 2, je veux dire minnu ɲangili b'a daminɛ tile 11 ka taa san 5. Donc o fana, olu fana détention, n'a y'a sɔrɔ a sariya sɔsɔ ɲangili kasobon bɛ taa fo san 2 kɔfɛ, san 2 sanfɛ, o bɛ se ka to kaso la kalo 6, o bɛ se ka kurakuraya siɲɛ kelen. Ɔ mais n'i y'a sɔrɔ sariya sɔsɔ jugumanbaw de don, crime, o fana délai de ye san 1, o bɛ se ka kurakuraya siɲɛ 2. Donc pour que k'i ka ɲininkali jaabi, awɔ, an b'a fɔ awɔ, délai durée, a janya, kaso janya, o bɛ dépend sariya sɔsɔ cogoya yɛrɛ la, ni délit don wala ni crime don, u délai tɛ kelen ye. Kiiri tigɛlamaw kɔni bilalen bɛ sen kan walasa sariya ka se k'a labato. Bɛɛ lajɛlen kan ka wuli k'i jɔ ka kiiri tigɛlamaw ka baara kɛcogoya ɲɛɲini k'a dɔn. O walew bɛ se ka kɛ sababu ye k'an bɔ kɔnɔnafili la. Ka sanu bɔ bolo la, an b'a fɔ min yɛrɛ ma damanda, o caman de bɛ anw ka jamana kɔnɔna na. Nka n'i ye a sanubɔyɔrɔw ta k'a lajɛ, i b'a ye k'a fɔ sanga ani waati, sanubɔlaw yɛrɛ walima a yɔrɔ sigibaw, fɔnkɔɲɔgɔnkɔ kɔni bɛ na u ni ɲɔgɔn cɛ. N'i ye Bananso yɛrɛ ta k'a lajɛ, ale ni Kajolo yɛrɛ bɛ taa kilo 60 ani kilo 7 bɔɲɔgɔnko la. Sanubɔlaw kɔni yɛrɛ dama kɔni fɔra ɲɔgɔn kɔ, min kɔni kɛra gɛlɛyaba ye, kɔni kɛra sababu ye maa 4 ka olu kɔni jogin, maa 2 kɔni b'a la, olu kɔni ta sɛbɛkɔrɔ ka jugu kosɛbɛ. An bɛ don min na i komi bi, a jirala k'a fɔ maa kɔni ni ma to a kasara in senfɛ. Ali Kulubali, ale ye ɲinini kɛ a kasara in na. An ka jɛ ka o siraw lajɛ. Mali kunkanko kibaruyaw la, fɛn min ye Mali komini min bɛ yen n'u b'a wele ko commune de Furu, kɛrɛnkɛrɛnnenya dugu min b'a kɔnɔ n'u b'a wele ko Bananso. Bananso yɛrɛ ani Kajolo bɛ t'i jɔ kilomɛtɛrɛ 67 bɔɲɔgɔnko kɔnɔna ni a bɛ Sikaso mara kɔni kɔnɔna na. O de hukumu kɔnɔ, a jirala k'a fɔ ko mankanba ko o kɔni wulila nin yɔrɔ in kɔnɔna sibiri tɛmɛlen, fɛn min ye duguladenw yɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ, fɛn min ye Bananso yɛrɛ dugudenw ni ɲɔgɔn cɛ, ko o mankan yɛrɛ ko a kɔni wulila dugukolo jukɔrɔ nafolo ko mankan de kun don, ko o de kɔni kɛla sababu kɔni ye fɛn min ye duguladen denmisɛnninw ko u kɔni ye marifaw ani besew fo ka taa se berew ani fɛn fɛn bɛ yen ni a bɛ se ka maa kɔni jogin ka se ka olu kɔni ta ɲɔgɔn nɔfɛ, fɛn min ye ka se ka ɲɔgɔn kɔni sɛbɛkɔrɔ dasi cogoya min na. O de hukumu kɔnɔ, a jirala k'a fɔ jateminɛw kɔnɔna na, a jira k'a fɔ ko maa kelen kɔni fɔlɔ ko o kɔni ma to, maa si ni kɔni ma to fɛn min ye nin ko in na fɔlɔ. O de hukumu kɔnɔ, nka a jirala k'a fɔ ko maa caman kɔni bɛ yen minnu kɔni sɛbɛkɔrɔ kɔni jogila. O de hukumu na, maa minnu bɛ yen ni olu jogila, u ye olu kɔni doni ka taa fɛn min ye Kajolo lapitani ani ka dɔw fana doni ka taa Sikaso lapitani. O de hukumu kɔnɔ, a jirala k'a fɔ yɔrɔ kofɔlɔ min fɔlen filɛ nin ye, ni o ye nin yɔrɔ kofɔlɔ in kɔni ye, n'u ye Bananso dugukolo jukɔrɔla nafolo min bɛ yen ni o ye sanu ye, ni o bɛ bɔ o yɔrɔ la. A jirala k'a fɔ ko mankan yɛrɛ bɛɛ bɛ min de nɔfɛ, ko bɛɛ lajɛlen kɔni de b'a la ko nin yɔrɔ in ye olu kɔni ta de ye, ko o de hukumu na ko o de nana ni mankan kɔni ye. Ko nka u bɛ mankan yɛrɛ la yɔrɔ min nɔfɛ, ko nka yɔrɔ in ye fɛn ye cakɛyɔrɔ dɔ ta ye ni u b'a wele Société des mines d'or de Syama, ni dɔw ko SOMISI SA, ko olu de ka yɔrɔ de kɔni don, ko olu de kan ka a dugukolo nafolo kɔni bɔ, ko duguladenw yɛrɛ bɛ ka yɔrɔ min dugunafolo bɔ, a sanu kɔni bɔ min kɛ, ko o bɛ ka kɛ sariya sɔsɔ de kan, fo ka taa se ka ɲɔgɔn kɔni halaki fɛn min ye o kɔni kama. O de hukumu kɔnɔ, a jirala k'a fɔ fana k'a fɔ fɛn min ye Kajolo yɛrɛ faamaw ko o kɔni tun y'a jira k'a fɔ ko ka se ka fɛn min ye dugujukɔrɔ nafolo bɔ ka se ka a kɔni jɔ waati dɔ kɔnɔna na, kɛrɛnkɛrɛnna fɛn min ye Kajolo commandant n'o ye préfet kɔni ye, ko waati dɔ la ko a kɔni y'a jira k'a fɔ ko samiyɛ min kɔni donlen filɛ nin ye, maaw ka fɛn min ye dugujukɔrɔ nafolo ko bɔli ka se ka a jɔ, ka sababuya kɛ yɔrɔ bɛ suma, a bɛ se ka firi maaw kɔni kan. O de hukumu kɔnɔ, ko fɛn min ye ni dugulamaw kɔni ye, n'u ye Bananso maaw kɔni ye, ko o kɔni ye ko bɛɛ lajɛlen kɛ ka ban o kɔni ma, yaasa ka se ka fɛn min ye nin yɔrɔ in kɔni kɛ u ta ye cogoya min na, k'u ka dugujukɔrɔ ko nafolo bɔli ka tɛmɛ ni o kɔni ye. O de hukumu kɔnɔ, a jirala k'a fɔ ko kɛlɛ in yɛrɛ ko a kɔni bɔla waati min na, ko a bɛ n'a fɔ fɛn min ye kin min bɛ Bananso ni u b'a wele ko Watola, ko olu ni fɛn min ye Karamɔgɔlakaw, ko a bɛ n'a fɔ ko olu kɔni de bilala ɲɔgɔn na nin yɔrɔ in kɔni na. Ko n'i y'a jateminɛ, ko a bɛ n'a fɔ fɛn min ye Watola denmisɛnninw, ko olu kɔni de ye wulikajɔ kɛ ka taa bin fɛn min ye Karamɔgɔlakaw ka denmisɛnninw kɔni kan, k'a jira k'a fɔ ko u bɛ ka sanu min bɔ nin yɔrɔ in na, ko u ka wuli ka bɔ yen, ko o kɔni de nana ni mankan ye, ko barisa ko u selen fɛn min ye u y'u ka mansimafɛnw minnu bɛ u ka sanu ko walima k'u sama k'u bɛɛ lajɛlen fa, ko o de kɔni kɛla mankan kɔni ye, ni u ye besew, marifaw, fo ka taa se fɛn fɛn bɛ yen ni a bɛ se ka maa jogin k'u ta ka sɔrɔ ka ɲɔgɔn sɛbɛkɔrɔ kɔni dasi u kɔni na. Wa kunnafoniya minnu kɔni nana kɔsa kɔni fɛ, o kɔni y'a jira k'a fɔ ko mankan ko a kɔni suman bɛ nin yɔrɔ in kɔni na, ka sababuya kɛ fɛn min ye Kajolo finitigilakaw, kɛrɛnkɛrɛnnenya gendarme maaw, ko olu kɔni ye wulikajɔ kɛ ka se ka se nin yɔrɔ in kɔni na cogoya min na, yaasa ka se ka taa a mankan ka kunkun n'a ɲɛɲɛw bɛɛ lajɛlen kɔni bɔ ɲɔgɔn na cogoya min na. A jirala k'a fɔ n'i ye Bananso dugu yɛrɛ jate minɛ bi, ko Bananso dugu kɔni kɛn bɛ yɔrɔ dumani kɔni de ye fɛn min ye Kajolo kɔni kɔnɔna na, ko barisa ko n'i y'a jateminɛ fɛn min ye a dugulamaw, ko olu caman bɛɛ kɔni kɛn bɛ nafolobatigiw ye, baanaw kɔni ye, ka sababuya kɛ fɛn min ye dugujukɔrɔ nafolo bɔli kɔni ye. Ko n'i sela fɛn min ye Bananso, i n'a ye k'a fɔ ko fɛn min ye u ka bɔgɔsow, ko olu kɔni yɛlɛmana ka kɛ fɛn min ye andirisow kɔni ye, fo ka taa se fɛn min ye étage baw kɔni ma. O bɛɛ tɛmɛlen kɔ, ko i na moto baw fo ka taa se mobili ɲɛnamaw, ko olu kɔni de bi boli fɛn min ye Bananso dugu kɔni kɔnɔna na. Wa a jirala k'a fɔ ko nin nafolo in, ko a bɛɛ lajɛlen de bɔla dugujukɔrɔ nafolo kɔni de don sanu kɔni na, ko kabini ko o de kɔni kɛla, ni nafolo bɛ yɔrɔ min na, a mankan ta tɛ, kuma tɛ sanu kɔni ma. Ko o de kɛlen fɛn min ye sa, fɛn min ye dugulamaw, ko o kɔni kɛla mankan sɔrɔla ka na don u ni ɲɔgɔn cɛ. Can bɛɛ lajɛlen bɛ k'a jira k'a fɔ ko yɔrɔ min filɛ nin ye ni a sanu bɛ ka bɔ, ko olu de ta don. Wa a jirala fana k'a fɔ ko nin sanubɔ yɛrɛ daminɛlen waati fɔlɔ, ko o tun b'a kɛ cogoya min de la sa, fɛn min ye ni kin maaw olu b'u ta bɔ bi, sini maa wɛrɛw bɛ taa u ta kɔni bɔ. Wa fɛn min ye a tɔnɔ, ko a kɔni tun bɛ tila fɛn min ye kinw ani du ni ɲɔgɔn cɛ du. Farafinna kibaruyaw ka taa se diɲɛ fan tɔw bɛɛ lajɛlen na, i n'a fɔ an tun ye a fɔ aw ɲɛna cogo min na bakurubaw la, nin kɔni bɛna kɛ wale an bɛ se k'a fɔ a bɛ don dɔfɔ minɛn kɔnɔna na walima tariki minɛn kɔnɔna na. Sudan jamana ka Sudan masakɛw, an bɛ se k'a fɔ u ye tɛgɛnɔbila kɔni kɛ sɛbɛnfura la u ni banbaanci jɛkulu yɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ. N'i ye Sudan jamana ta k'a lajɛ, a bɛ san 30 bɔɲɔgɔnko bɔ, kɛlɛ kɔni bɛ ni jamana kofɔlen ka maramafɛn tabaga jɛkulu ka ɲɛsin Sudan yɛrɛ jamana ma. Waati tɛmɛnenw na, o yɛrɛ degun nɔ ka a kɛra sababu ye ka Sudan jamana yɛrɛ tila fila ye, n'an ko jamana min ma ko Soudan du Sud. Farafinna kibaruyaw ka taa se diɲɛ fan tɔw ma, an ka jɛ k'u lajɛ ɲɔgɔn fɛ. Soudan du Sud kibaruyaw la, a jirala k'a fɔ kabini utikalo tile 31 san 2020, a jirala k'a fɔ banbaancikulu minnu bɛ yen ni u kun kɛmɛ ka mankan kɔni wuli Soudan du Sud san 17 bɔɲɔgɔnko kɔni kɔnɔna na, ni o kɔni kun y'a jira k'a fɔ ko u ye u tɛgɛnɔ kɔni bila gafe kɔni de la, ka jira k'a fɔ ko u ni Soudan du Sud marabaaw ko u bɛna bɛn kelen kan yaasa fɛn min ye bɛɛ lajɛlen ka kɛ jamanaden kɔni ye, jamana kɔni ka taa bɛɛ ka nin tɔgɔ sira kɔni fɛ cogoya min na. Ni a kun ɲɛfɔla k'a fɔ ko u kun y'a jira k'a fɔ ko u na gafe yɛrɛ kɔni siɲɛ min b'a to fɛn min ye nin san 17 mankan a na se ka ɲɔngiri cogoya min na. A jirala k'a fɔ ko sibiri tɛmɛlen ko fɛn min ye ni jɛkulu ninnu kɔni ye, ni u b'a wele ko une alliance de cinq groupes rebelles, ni o ye banbaancikulu 5 bɔɲɔgɔnko ka fara ɲɔgɔn kan ka se ka taa u bolo kɔni da fɛn min ye nin gafe in kɔni kan yaasa bɛn ni kelenya bɛ sigi. Fɛn min ye ko o kɔni kɛla sibiri tɛmɛlen Juba kɔni kɔnɔna na, o de hukumu kɔnɔ a jirala k'a fɔ ko nin bɛnkan sɛbɛn in ko a kɔni sɔrɔla min kɔni kɔnɔ, o de ye u ka dɔnw fo ka taa se u ka nisɔndiyaw kɔni kɔnɔna na. Wa a jirala k'a fɔ ko n'i y'a jateminɛ maa minnu bɛ yen ni olu kɔni ye fɛn min ye banbaancikulu baw kɔni ye nin kɔni kɔnɔna na, ni olu yɛrɛ bɛ bɔ Darfur yanfan kɔni na, n'u ye Kordofan Sud ani fo ka taa se Nil Bleu kɔni ma, a jirala k'a fɔ ko olu bɛɛ lajɛlen kɔni taala nin yɔrɔ in kɔni na o jamakuluba yaasa ka se ka taa u tɛgɛ kɔni bila nin gafe kɔni na cogoya min na. K'o de hukumu kɔnɔ ko o kɔni kɛla nisɔndiyaba kɔni de ye fɛn min ye Soudan du Sud kɔni kɔnɔna na sibiri tɛmɛlen. Maa min fana bɛ yen ni olu kun kɛn bɛ maaw ye bɛɛ ka bɛn ani kelenya kɔni ɲini fɛn min ye Soudan marabaaw ani ni banbaancikulu ninnu kɔni ɲɔgɔn cɛ, ni u b'a wele ko médiateur, ni ale yɛrɛ tɔgɔ ye ko Tikɛd Kaluya. A jirala k'a fɔ ale kɔni y'a jira k'a fɔ ko nin ye nisɔndiyako ye, olu bilala baara min kɔni na, ko u y'a baara kɔni sen ka se a da kɔni na, ko o kɔni ye nisɔndiyaba ye olu kɔni fɛ. Wa a jirala k'a fɔ n'i ye Soudan du Sud yɛrɛ kɔni jateminɛ, i n'a ye k'a fɔ ko jamana kɔni de don ni ale kɔni kun kɛmɛ ka mankan kɔni wuli fɛn min ye Soudan du Nord kɔni na waati jan, ka jira k'a fɔ ko fɛn min ye fo olu de ka yɛrɛma hɔrɔnya kɔni ka di a kɔni ma. O y'a jira k'a fɔ ko o kɛlɛ ni o kɔni taala san 10 caman kɔni kɔni na, o de hukumu kɔnɔ san 2011 waati sa, u sɔrɔla k'u ka fɛn min ye yɛrɛma hɔrɔnya kɔni sɔrɔ, ni o kɔni kɛla sababu kɔni ye ka se ka maa miliyɔn 2 bɔɲɔgɔnko ka olu bɔnɛ u ni na, wa maa miliyɔn 4 bɔɲɔgɔnko ko olu kɔni wulila ka bɔ u sigiyɔrɔw kɔni na. Wa a jirala k'a fɔ Soudan du Sud o de kɔfɛ mankan kɔni nana wuli u yɛrɛ ɲɔgɔn cɛ ka san 17 bɔɲɔgɔnko kɔni kɛ, ko nin ye o tasuma kɔni dafalen ye Soudan du Sud kɔni kɔnɔna na. Jibuti jamana kunkanko kibaruyaw la, a jirala k'a fɔ ko fɛn min ye kari tɛmɛlen n'o bɛnna octobre kalo tile 4 ma, a jirala k'a fɔ ko fɛn min ye maa minnu bɛ yen ni u kɔni bɛ ji sira kɔni ta k'a jira k'a fɔ ko u na taa fɛn min ye jamana wɛrɛw kan n'u ye nansara jamanaw ye yaasa u na se ka taa u dala dumuni kɔni ɲini cogoya min na, walima ka sabi n'u ko tunkarankew. A jirala k'a fɔ ko olu maa dɔw ko u kɔni tola fɛn min ye kɔgɔji kɔni na, kɛrɛnkɛrɛnnenya la jɛkulu min ɲɛsinnen bɛ fɛn min ye olu maaw ka ko la sagoli kɔni ma an'u ka ko ɲɛɲini kɔni ma, n'u b'a wele Organisation internationale pour les migrations OIM, olu ka ɲɛfɔ cogo la, u kɔni y'a jira k'a fɔ ko ni maa masina minnu bɛ yen ni u ko tola ji la, o y'a jira k'a fɔ maa minnu bɛ yen ni u kɔni bɛ tɛmɛ n'u ye ji kɔni sira fɛ. O jirala k'a fɔ ko o maa dɔ kɔni de ye fɛn min ye ni muso masina ani ni cɛ masinaw ka se ka u kɔni ɲɔni ka bin fɛn min ye kɔgɔji kɔni camancɛ yɛrɛ kɔni na, k'o de kɛla sababu kɔni ye fɛn min ye maa dɔw kɔni tola a la. A jirala k'a fɔ ko nin maa masina ninnu n'i y'u jateminɛ ko bɛ laɲini de kɛ k'a fɔ ko u bɛ tɛmɛ Jibuti fɛ yaasa ka se ka taa fɛn min ye Yémen walima Arabie Saoudite kɔni kɔnɔna na. Wa a jirala k'a fɔ ko u taatɔla de tun don o yɔrɔw la, ko nka fɛn min ye nin maa 34 kɔni na sa, a jirala k'a fɔ ko fɛn min ye maa 8 bɔɲɔgɔnko ko olu kɔni fatula, nka maa 12 bɛ yen ko olu kɔni tununna. Wa a jirala k'a fɔ nin maa masina ninnu bɛɛ tun bɛ bɔ jamana min de la, o de ye Éthiopie jamana kɔni ye. Wa a jirala fana k'a fɔ ko u kɔni bɛ ka taa Saudiya jamana na ani Yémen, nka o dɛsɛlen ka o yɔrɔ kɔni sɔrɔ ka kɛɲɛ ni coronavirus ni yɔrɔ bɛɛ lajɛlen kun datugulen don, u kun ye laɲini de kɛ k'a fɔ u na segin ka na o fasow la. Nin kɛwale jugu sɔrɔla ka na u sɔrɔ fɛn min ye nin sira in kɔni fɛ. Madagascar jamana kɔnɔna la, a kɔni yirala k'a fɔ jumadon k'u kɔni ye fura dɔ sigi sen kan n'u b'a fɔ o ma ko gélule du Covid organique, k'o fura kɔni bɛ se ka kɛ sababu ye ka coronavirus yɛrɛ kɛlɛ. Wa n'i ye nin fura kofɔlen yɛrɛ ta k'a lajɛ, ko fura in kɔni dilannen don ni yiri dɔw de ye. Fɛn min ye Madagascar jamana ɲɛmɔgɔ ye, ni ale tɔgɔ ye ko Rajoelina, ale kɔni y'a yira k'a fɔ ko u kɔni bɛna fura yira diɲɛmɔgɔ la, fura min yɛrɛ dilannen don ni yiri ye n'u b'a fɔ min ma ko artemisia o ni ravensara, k'u kɔni bɛna yira diɲɛmɔgɔ la ko o fura kɔni bɛ se ka coronavirus yɛrɛ bana ban. A yirala k'a fɔ ko Madagascar jamana kɔnɔ, ko fɛn min ye maa miliyɔn 7 bɔɲɔgɔnko ye, ko olu de kɔni ye nin fura kofɔlen yɛrɛ ta k'a lajɛ n'o y'a sɔrɔ a bɛ bana in yɛrɛ ban. Wa a yirala k'a fɔ ko sɛgɛsɛgɛli jɔnjɔn yɛrɛ m'a yira fɔlɔ ko n'o y'a sɔrɔ nin bana in tiɲɛ yɛrɛ la n'a bɛ coronavirus yɛrɛ ban pewu pewu. Nin fura dilanyɔrɔ ni ale yɛrɛ ni Madagascar faaba man jan ɲɔgɔn na kosɛbɛ. A yirala k'a fɔ k'u bɛ fura hakɛ min dilan tile kɔnɔ, k'a bɛ se ka tali kɛ fo 32,000 bɔɲɔgɔnko de la. Ko fɛn min ye fura in yɛrɛ maralen min b'u bolo n'u b'a fɔ o ma ko stock, k'o kɔni kɔni bɛ tali kɛ ko 275,000,000 bɔɲɔgɔnko de la. Wa a yirala k'a fɔ k'u ka nin fura kofɔlen kɔni bilala ka taa farafinna jamana caman kɔnɔna la. An bɛ don min na i n'a fɔ bi, coronavirus cas min yɛrɛ bɛ Madagascar, o bɛ tali kɛ 16,493 bɔɲɔgɔnko de la. Wa maa min fatura o kɔnɔna la, o bɛ tali kɛ maa 232 bɔɲɔgɔnko de la. Diɲɛ kɛnɛya tigilama minnu bɛ yen n'an b'u olu wele ko médecins, a yirala k'a fɔ o maa saba kɔni ye jɔnjɔn yɛrɛ sɔrɔ ka sababu kɛ ni bana dɔ ye, bana min bɛ wele ko hépatite C, n'o yɛrɛ bɛ tali kɛ fogofogobana yɛrɛ la. Jateminɛ ni sɛgɛsɛgɛli yɛrɛ k'a fɔ ko l'Angleterre jamanaden kelen, n'o bɛ wele ko Michael Hudson, fo ka taa se l'Amérique jamanaden fila, Harvey Alter ale ni Charles Rice, olu kɔni ye ni jɔnjɔn saba yɛrɛ sɔrɔ ka sababu kɔni kɛ u sera ka fura yɛrɛ bila sen kan min bɛna kɛ sababu ye ka nin bana jugu in yɛrɛ furakɛ. Jateminɛ ni sɛgɛsɛgɛli yɛrɛ k'a fɔ ko nin ye a siɲɛ fɔlɔ ye diɲɛ kɔnɔ fura ka se ka sɔrɔ bana in na, n'o ye fogofogobana yɛrɛ fura ye n'a bɛ wele ko hépatite C. Jateminɛ ni sɛgɛsɛgɛli yɛrɛ k'a fɔ ko ni maa saba kɔni ye jija ni cɛsiri bila sen kan, barisa n'i ye maaw ta k'u sigi sigiyɔrɔma 10, maa 9 ɲɔgɔn bɔɲɔgɔnko bɛ u ka fura in kɛra sababu ye ka olu kɔni kɛnɛya. Jateminɛ ni sɛgɛsɛgɛli dɔ fana y'a jira k'a fɔ ko maa 71 miliyɔn de bɛ diɲɛ kɔnɔ bana in kɔni yera maa minnu na. A kɛra sababu ye san o san maa minnu bɛ fatu, u bɛ tali kɛ maa 400,000 ɲɔgɔn bɔɲɔgɔnko la. Nka ninnu ka wulikajɔ min kɛra sababu ye fura yɛrɛ sera ka bila sen kan, n'o ye fogofogodimi bana yɛrɛ ye, kunbɛcogoya ɲuman ka se ka sɔrɔ a la diɲɛ fan 14 bɛɛ lajɛlen kɔnɔ. Nin de bɛ dansigi kɛ aw ka bi kunnafoniw na ɲɛmɔgɔyaso ye minnu dalajɛ ka di an ma, ka foli ani tanuni k'o lase aw kelenkelenna bɛɛ lajɛlen ma nin waati in na, ka dugawu kɛ Sumayila Sise a ɲuman ka segin ka na ka denbaya la, ka maliden bɛɛ lajɛlen, ka an bɛɛ lajɛlen kisi nin n'a ɲɔgɔnna waleyaw ma anw ka jamana kɔnɔ. Basigi ani kolosuma, Ala ka o sabati. Ala ka sini don kibaru kɛnɛ jira an na.